bon ko ni kunutu be kala duwawul kunutu ibi bolo jawa ani alimami be fengo fenfo ibi amina de fo kunutu kala na ni alimami baki ka kunutu kala ibi bolo ja asabatira sebo tumboke Umar ibn Khattab nunu asabatiru bolo kunutu kalanto bu bolo ja doni ke ko sunna de do ni kunutu be kala ibi bolo ja o e sunna de ibi bolo inja iba ken nin chogola iba ken nin chogodela me do ba ke chogomite amina chogo ko tede iba ibolo jate de ko fara nyogonka awa inye korote ibi bolo fara nyogonka inye korode de bolo be jawo chogodela sunna de yoye o sabatira seba bolo me almami be do minna amina te fo abe yorola mimbe arabu kamme yoro do be wulu yettanunu yorode ibi makko yorola de tanunu yoro ibi makko yorola do ko ba fo subhanallah wo yoro do ba ko ibi astaghfirullah fo na be tanunu yorola me nana na duwawu yorola de ibi amina fo na ye duwawu ke yoro munu de amina be fo me ni tanunu fora yoro munu amina te fo o yoro wala ahanunu de tetay wa alaykum salam bon ko do ba munyala te munyala togo e wa do wala ibi tegeja me hadisa min nana ko ka mu tege jalen ko fe do ko fe ki tege fula munyana hadisa sahalente tege fula ite munyana ibu jakoni me ite munyana bon ko munum be amina fo nu ta do de mo te min do la timina na mo munun te arabu kammede o be amina fo o bela ete min do de ite arabu kande me ala tulu mina nay ni mo go arabu kamme tanuni yorola amina te fo na do yorola e ba fo amina